E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Kissima Kouma. I y'a école bɛ min? N ka école fondamentale de Bandjougoubougou. I bɛ classe joli? Classe 6e année. I ka karamɔgɔ tɔgɔ? Samba Diallo. Mun ka di ye école so in na? École ka taga ɲɔgɔn ka di n ye. E ye mun faamu école in na? N ye fɛn caman faamu a la. Jumɛn ni jumɛn? I n'a fɔ kalan bɛ ka taga ɲɛ bi ekɔlidenw fana b'u ka bɛn ani mɛtiri fana man kan caman tɛ kɛ kilasi kɔnɔ. Mun ka di ye a ka charge école so in kɔnɔ? Bon a ka di ne ekɔliso n'a kuru sera ka kun n bɛ ka darapo in yɔrɔ fana dilan. E b'i ka carte dun cogo di? Ne ka carte ne bɛ 25 tan ne b'o di Meri la. E bɛ ka mun faamu cours la? Cours la n bɛ ka fɛn dama dama faamu a la. I n'a fɔ mun? I n'a fɔ français conjugaison de lecture. Mun ka di ye cours in kɔnɔ? Taga ɲɛ kɔni o de ka di ne ye cours in kɔnɔ. Kalan Yiriwa ye minɛn jumɛn d'i ma? Bon Kalan Yiriwa tiɲɛna kɔni u ye minɛn caman di yan nɔ. I n'a fɔ jumɛn jumɛn? U ye livre di yan, cahier di yan, ani bigi, règle fana dira ma ani compas, ani gomme ni taille ani chali fana. U y'olu de di yan nɔ. E bɛ kan ka mun kɛ pour que i ka se ka to projet Kalan Yiriwa kɔnɔ? Bon ne kan ka n jija kɔni a mana kɛ cogo o cogo n kana bɔ les 10 premiers kɔnɔ n ka kalan kɛ classe kɔnɔ et puis n ka maîtrise fana bonya. A ka di ye jumɛn ye projet ka min mun ka di ye projet ka min changer? Bon a ka di ne kɔni projet a bɛ cogo min na a ka ɲi ten tɔ. U kana foyi fara a kan? E delila ka problème dɔ sɔrɔ i collègue dɔ fɛ so ani école la yan? I n'a fɔ jumɛn? Komi? Dɔw b'a fɔ ko k'anw y'an jago puisque k'anw taara ni fɛn na. Dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ qu'est-ce que k'u bɛ se ka bɔgɔ wɛrɛ ko n'i taara k'i bɛ don a la qu'est-ce que k'u b'i ta. A ka di ye projet ka continuer école so in na yan? Awɔ a ka di ne ye. Mun na? Puisque a bɛ masa caman dɛmɛ a degudenw ka wari bɔ la. E bɛ se ka mun fɔ projet ɲɛna? Bon ne kɔni bɛ projet fo k'a barikada Ala ka taga ɲɛ don a ko la.